Balima ani kuma très urgent. Balima bi mardi 21 avril 2026. Aywa donso boraka uka wululuma kan do fana bila tuguni ko Amadou Niansson ga mineli ni ko depuis Assimi Goïta ka mogo ye tege da donso nyamogo ba mi nuba wuli ko Amadou Niansson Coulibaly Masina marala Malien ko Masina ka ma here sura moro na ko bi anyo information ni sura mena boka ira awula ka fo awde ko kawna na kabena an siganga korolewuma kaw ye fangata kante ke tubabu joye bli kambe siganga korolema anga korolema teme donso ka aw yo nyata na ke donso odo ko so ne ba ko discours kri karawla je l'Afrique aux Africains mais munu yere yanga la mogo ye anga la mogo be teme donso ka mais aw te fe nyaka da donso ka aw donso ka o fadewndi aw te donso fe ba pour fashini ne donso nyamo on fle ne dalbutigi di billahi malion ne ala na krache ne ba ngo donso ka ko be kayinde ayi moro fo ka daka ye jekulu ke chogo mogo do be olu mai ali mali surasula do be ko do ka mai mais wallahi billahi ni donso encadrer la kanya kelen men noya mena boka ro ida la ube kirde kere de fanama de ko debi Amadou Niansson minana ko foka se bima ko tega madaka aywa ubala ka Assimi Goïta ulule makamu bla mena kala bela jelen bala me nyongo fe parce que anga bo discours populiste ou konna na ko awbe kule anga kan yere yi anga kan yere yi obeteme dozo ya kan abe taka discours populiste ou ke bala France nete France fe bobodo mais ni te fendo fe ke de kan fait mais auto France fait auto doso fait anga korole auto fait an dambe oye chien fodi an dambe oye la kangelen tigiani mais auta an dambe yere fana bunya mais awbe kulela dongo do ka tubabu munu neni tubabu yere jogo di be awla fana sale ngone be ka yela ko ne taka discours sila meble ko mbala ko be kala do nyina parce que ne tera ni nari ni te fendo ke ni fe kan ke fendo fo ni te fanta fe kan ke binta ke ni fe ne état chiffre anta be mu yere fe antu couleur kelen do ana janga nyoro la je adamne kabi karamo mi la kana se bima anga sira be tigera abe da tugura ante ta yorra ante da segi amaru la yinde ga atimna ga gouvernement fe am tekien kura ande ngana ngora am wanta la yinni karamo se bla sabura ni pati ke se na masa servir kono wayon ko mu yebi wajibi te ko la yinero ore ambo ko yepi e fara nyanga ba ko mafora karamo se bla chokomi kunde ayere se gal lafia ayere se anyere mal diara no da anta ga se gal dai ne karamo di mere taga de mene yen karamo ga mene am ta san bo mawlu bina se mawli bina yen mawli bina moti mawli bina am ta masina am ta europe la kam karamo mina fo la sebi mo o be tigera o be tukura o ye tili dugu minnu be kala ala ko min kono ya sana ko min kono ya do sayi anga dugu do kumbe minnu mun sera ga sera da o sigara no o ye kertai o kamin ni ko nu na ke anya e kerra ka o fena matela to no o ma dawma mo jani mi mun be wara wulla ka fara wulta ko jado no e sana commune dugulo e o fe na na sigira wulli ko fe finalement o be flag wulli ko no to kala la ko be wara wulla donc amon mi ni mali fa ma fe anta ila ni ne toujours anta ila ni ne sababu be no bi se nya don bla sababu ye o ka la ko boda ke pour que an yara se la te ko mal de yara chomi ni mo ya an la ni ne bi comme kuma man dagal na ni to biya do na dafalan faraka ala sago jama sago aywa mo den che wala mi do mo abeli pli mara bantli mo jande ambe ami mi ni président pe no asim na pe jama yi ko la je binya don bla ko ka danye parce que kala mi mangam di on yaro re udo amba ni binya don bla ba bla mutla ka bla ko ka danye dan so ma jade na fe dan so anko Lobo
alifle ba na hera alaka antu na hera ala ya rabbi alaka shira ami sai commune dozo kala ni ka mo ya zon bilali parce que on ga hagilla nyazo hal nafira gouvernement de la bado tiens gouvernement de la bado parce que comme le masne bako bala kana se matu commune sai commune ma commune na ya commune de ko la si na ya fleb nyazo minali akara sababu baya bema simoli min bo sawatikara min bo watikara min bo janatikara on sisa on bi kati ko da be gale ade donc ne hakla mi de ba gouvernement ya zon kan ka de la bande wa on dozo wa ngalla ni ka play on dozo mo joro shinyini malikuno maliki sumako ambo de ni wa ngalla ni odi bal gouvernement ka lakje angal na ni eldi de bokuma abela jele kuma ne de kuma waratan ay kisene ben do ka do wa ni e kam ko minere ko amon nyazo watte do na ko mo dar ko yuma mo nyazo mla mali be to na bi ni mano be na mali an yo ba kala be to na mo nyazo me bla an ji ke sana kam bi an ji ke do ra ka ka sabu ka mu ka ne saya ko na bla ko wana ko sharo beta a be ko ai shi me na mo nyazo mu ci shi bon awere sadi mogo mi yere be jamana la kana abe ka to lumine aka gouvernement na ngo terroriste koro ba ka gouvernement c'est-à-dire ni ko kibe kuma dusu be tiende quoi wala billahi nunu ne beti jode non ambe siga yere ma dambe go kuma bu ne préparer da dungo da nga siga nga korole ma aw ni ala na krache ali politicien nya nga korole mbuja ka teme aw kan aw se ka korole ko kuma bo dala chogo jume fen an dambe te dala ko kuma yo an dambe kewali di an dambe fen flo mi o ye ki kuma kan batodi ibe mun boy dai ko batu kuma be bana koy c'est que ne ba wu ya beta discours baw kala non ante to ka kola blé ante to bu jonye blé ambe kan yere de farafinya yere folo e muyi folo bamana be sayaf sanin layru tien ka layru bo c'est que layru tien bamana be sayaf sanai yani sulamiya kana fe munu kumbe bolution ni fonke bila o ten kalon tege aw e kalon tege lawdi aw bi se ka dambe ko kuma fo joni ngana aw ni kalon tege la te aw be ta mu fo aw be ta kuma télévision so ni fombe la aw be fe fo ta shike bon donso nunu ya nga anga surasi folo Afrique surasi folo donso nuni bon aw to mu fe aw te sani anta do aw ye couleur mi ye ko anta do ye farafin de wa aw ye chinois de wa ye japonais de wa anta sia chogo don anta bokolo don mu ba nga nige la anta don anta ta fan don anta na fan don ambe fen kele mi do lo aw ye sans agré body sans avec gré coura do bo ne bi joko anga sira ngere ma ni mo mu so ni tobu jon billahi ni be tobu jon ni mali kono asimi go itali tobu donani tobu num flele be galon te kanga jamana o contrôle jogo be impérialiste la bebe asimina ngalon tege jamfa namara kurutu abebe asimina bo non ne beti jo anya koro olo boro ko ka siga ngere ma o le ka bo ka France nen dongo zali ka bo dongo do abala France ko do koro kan siga ngere ma ka soro ebi ga jamana na folo chouin ebe kan fanto ga milliards chouin e somogo sunguru baw ebe ka avion san malien dombe kasila watine ko courant ebe ka avion compagnie dale ko diga sunguru ma o fana yanda media sana ndame ko kuma fodro billahi shukala wala shukala de basimi no fe billahi me ka ko anga folo mo ba munu sara o shuti ya fima parce que ibe ka kele ke nu to di quoi ibe ka wor so ibe ka bedu somogo ni ga sunguru de la ali malika bo malaka kata burkina imagine ni machine donso de kuma kan ni vidéo inflée ne ta vidéo inkara dominde mais ne chien folo de ka vidéo ni quelle qu'en soit la date de la vidéo ne kena ira la sababu de kara ni ay masina binapi ma vidéo ira la ka kera bide nya ye pasi ken kan bidi parce que souvent les dates peuvent se comprendre il faut qu'on refasse ka daka mais quel qu'en soit parce que ngakili bala en 2024
o de la ka Amadou Nyonson mine ndaro ya mine a bla ka tla ka mine tuku be na bo kaso kel na bo je ne sais pas tellement mais depuis Amadou Nyonson mine na Amadou Nyonson donso mi billahi malion ka balolen to terrorisme kumbe saranya ni sare dalu tigi de kundo donso farma bade nga mine na domi do kasila di ko ala nous ne nana yana jamana jani jamana jose fefe bo ya bekele o de ba jo ka be abc ka dada ko kuma fo onyara farafina lada farafina dambe fen flemo fen folo mo tien fo ni o te tien fo farafina dambe fen folo mo o e ki ibe mun boyda iko ke o e ka laidu ki ga laidu ka timi che horon te janfa ke janfa tan dambe billahi tallahi folo ni janfa ke kumbe joki fakadi bamana ate galonte ate janfa ke halanga munu kumbe ali bi ali munu be dobe o te seli de dobe ayta buruso kono na munu be o te seli bi le o te galonte ke billahi ado te seli ou tout ten tour mo te galonte ke jamais de la vie itu sigile galonte ke la ni galonte ko ka bolu bufa galonte ke la udi obise ka mu fonga dambe ko de ba sigi kawe dambe tikuwi kawe dambe tikuwi mo dambe folo e tien fodi dambe folo e laidu timini dambe folo e de ki imna mun boyda ibo de ke ba awe janfanti je son kolu sugu be bawla awte wale muso toyi awte saka kulusi jalawla aba war dun aba do dala ba do fambela awte malo awte miri awte tasi awde bi saka dambe ko kuma fo joni ngana awe dambe ko mabwada confions de fana bawla men now donc mali a befle ni a yere kala de mukata mali frontière là et puis ne machina dozo de billahi Amadou Nyonson Coulibaly ne dozo farman bani e awna la ka ena na chrétien ngo folo ngo dozo de kuma nga yoro fe sari ate ka dawro sorone la quoi ni flani na Amadou Nyonson we che ya galabu kar pew voilà angan dozo franga kuma la men maintenant situation ni beni amano wade Obi, famon ni terrorisme de kari doso de mojuwe. O terrorisme no bita yala anga yoro la. Kuma teke ola. Ka bom mandoli san kata fo sofara. Ka bom mandoli san kata fo Burkina frontière la. Ka bo jala sa ko kata fo Burkina. Ka bo kulugo marala di kata fo Burkina ni be yoro munu marale no terrorisme bolo. Befleni, yara ni mabone dade. Ningene ma wose ko tumara dade mama leon ne tar do be chenyi ni woro ne kon kuma gante ne ko mo kuma gane gala kala jo bo o be ka doso mine avec la boko ni na o sigile mama na kan fo la ko anga siga yere made faransi de taranga doso mine faransi sura suti blene c'est ne ma vidéo mlan doso be ka chen ata fe ko wallahi donc mali ni le kundo mali mun be faransi italie espagne angleterre amerique canada ka warci no wala be Senweb application télécharger a photo fleni. Voilà. Senweb application photo fleni. Voilà. Na télécharger abene la corps modo urgent 10 € beno ya retay. Ou ko fa ba banque information be do awso mo me malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abul ka orange numéro tanu to be 40 ka. La war ci ngaba so orange wona ra cette place. Wato jaba war ci droma cloud. Awta sa ode kunda kambe.